الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، ملك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم. اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم أيها الإخوة المستمعون والمستمعات. أمبال ما علم بغا سلامة شمانا مصوبون على قفولنا كهننا كبركة بأوما على ما هيرك النووي على كأنه صون على كأنه وسا على كأنه دمي على كأنه سترا. يا ربي دعو منو نامبو كي أننا نيو كي نامبنو كي على ما بمننا أني أوما على كأنه كافر بو أنكولا أنا لها ردونغ على كو لهنا على كيافوم على كو قبرو نورو ويانغو كيري من على كأنه يانو من تاجي من على ما أنه على كأنه ستروكو في أنا نتوما للينصرو. Arabu ko likulli maqamin maqalun. Doro benaka kuma kando. Dongo anye furuko kuma damne. Adofaye ango amina tunyo nangasa. Wakati do tuma selendo. Amba fe ko nyefo au yefolo. Parce que oye wakati jimenye alakraka mantum sallallahu alayhi wa sallam aslamu bijjatika sanna wakati min fe nabe foma ko hijra no bedda min ashura la o wakati sera ka hijra fo awye o islame ke islame muso jate beta minna kirabo makka kata madine. Bon, fengo fen islam ke ni ba ke akasur adallu be qur'an kono adallu be alakara ka hadisa la no sabatira fa min bara be konoy hijra kufole me qur'an kono allah ta'ala fi suratu tawbati kono halako illa tansuruhu faqad nasarahu allah إذ أخرجه الذين كفروا ثاني اثنين إذ هما في الغار إذ يقول لصاحبه لا تحزن إن الله معنا. ni ala ko silama naw mason ala kira deme danganiya nyema allah taala ala kira deme domi ni maw ya labo maminun kira kafiriye o ya labo afaso makka kono domi kira be bo flaka flanando ale fla folo flana sidina abubakar ye ala ga deme nana ma wakati min nu fla do ne me kulu woko no gadu sauriye wakati min nikra ba fa jenyonke abubakar ma kana fujuno allah ta'ala faralimma an kana kadame. wa hadha ilamu min allah li ashabi rasulillah sallallahu alayhi wa sallam أنه المتوكل بنصر رسوله على أعداء دينه وإظهاره عليهم دونه عانوه أم لم يعينوه. نيلا دنيا دي كبو على يروك مولى الدنيا ككرك الصحابة ولا الدنيا لا كرك الصحابة وكل الدنيا كافو علي الله تعالى كرا دمنكو بالي على دبلو على دب على كرا دماجوكا kira kako bangini no islamia dina yiraliye obe ale ala de bolo abo ke ala kiraye hal ni sahabaw ma deme sahabaw ya deme wo o ma deme wo ale ala jole menni ala kira deme ni meke wakati mi kira ko aje nyon ka abubakar ma ako na fujuno aso sidna abubakar sallallahu alaihi wasallam kafir bunu no lu boalembe ku nyini kafirun na lembi dokulu wodala kuma amina so yorma sidna abubakar ko kirama akoni doya sengon la flesh sandra bani
ala kira yikandama ako fama dannuka bi ithnaini Allahu thalithuhuma munye ka biskiya ni cheflay ma flam ni Allah ta'ala yo sabanai e ka biskiya ka ngejne ka biskiya ma nge foyi ko ala ka de yomu ne fedoro nene efla ala de yan sabanai wa ala faralemba anka kana fujuno kira yikandu sidna baka baso akun jor la ko jugo ako man la tahzan kana fujuno inna Allah ma'ana ala ba an mafe wa inna Allah nasiruna ala ya ande man magaye falan ya'lam al mushrikuna bina ala sunama kafiru tna nyorodon walan yasilu ilayna setu ye nubi se kan la soro wa qad nasarahu Allah dangane nyima ala deme ala kila deme ala aduwihi ajuka wa huwa bi hadhihi al hal min al khawf wa qillati al adadi ala be kira deme domi siran me beyo don ajinyonge sidna bakar siran me ka siran dama ala kila ka wakali ka bo ala la ali siranente wata menengo ala be kira deme domi aya soro jama manjaw ala kira deme ka soro jama manja otuma ala kira demente ma bolo koyi abe ala de bolo ala kira ka deme ate ma bolo de abe ala de bolo o deme min ala yo ledu tawbe ala kira ye fokata du kulo milike domi fokata to domi ni mate o demen ledu talimbe Allah ta'ala bolo ala kira ye sallallahu alaihi wasallam o demen de bina sama sangani wakati be demen min ala kira la ala ka ninde ye hijra ko foli qur'an ko non nyo yere bo hijra sa ala kira boli kata madina no aforme ka ifaso bla hijra to korode ifaso bla wal muslima dugu mina ko bla ibe jamana minna ko bla kata jamana werela wal ma ibe ala kuta min kan ko la hala bla kata nyishi Allah ta'ala batuma hijra akara sanjume akara rabiul awwal litanifla domba kalo litanifla nabila isa bangi asanke maworo ani mugani fla sanke maworo ni sa mugani fla agara bora makka katu madina kharaja rasulullah kira bora makka abe bo chukodi ala makshin ne majidirama wa huma abe bo domme ayasoro dugu kafiri no magangawye yarsudunahu ukelimbe ka be membensiri ubeka ala kira makono ka janda nye nas nugora ubina faga asabu sorla munfe ala kira sallallahu alaihi wasallam jebeka madommi arabi ilawwal kalokono sanke ben woro ni sam mugani fla no ye nabila isa bangani sanke ben woro ni sam mugani fla o arabi ilawwal kono mo ye domba kaloy ma ngaw ye be membensri we nyonye ke ubina ta ala kiraka la hala kuka nyanyinin gala ubanyanyinin gala munna kiran ninni la ilaha illa Allah muhammadur rasulullah minna lembe no ya ala kelebanjay ko kelme ko kado odun kuma adonembe umuso kuma adonembe uka jon kuma uye gwanzambe ka nyon jamfa sanin ka tato o la ilaha illa Allah muhammadur rasulullah kana fangasoro uka nyininge o tigila no ye alakira muhammadu ye sallallahu alaihi wasallam manga uye nyonye deke uka nyonye sokono ubulo ni ko bin kumina ni jamana ba fika kuma kan nyonye sodo bubulo yere wolo dongwa zando tumanimbe olle faso kuma fo ulbe nyon soroye komi conseil des ministres beke chomina kata nyonye ma tan fla de kuntumunendo homo tan flain nindo ye chiblat mami kubina ta nyonye ke ma tan sabana soro la kafaruka wonna umabo tan sabana na tuma kalama utado abebo yoro mi tuko jumendo ni chenyere adokuba nyonye ke sango kanala o kamana gwanye manga osoro uye nyonye soda yele tumami nimbe soda la edala ayijo mo be ka donkele ngire ma tan fla beduna na se chorba ma ako chorba ko edun vitamini
ko nyame ka aw bina nyogonye ke na lembe fara aw kan parce que ne choroba ye nye yala ko chaman kera nyana ndadu na ko chaman na nye ko chaman laban chugo na damne chugo yiko don mba donin na aka nyogonye keneka atna desembulu hakil na nyumana nimbo ofo awye na be barake noye akunya ka nyogonye me ye nyogonye me jini kilina uma don nyogonye mena ja choroba mbubu chero uta don iblisa do shaytane ayi yelma ke choroba do yayi ne kale bo min ka bo najidi magan jamana jamana do be ko najidi kaw kale be boy uye nyogonye fle ko basa ko choroba ene bo anga to akado manga udona uka nyogonye sokono udona nyogonye sokono tumamina no ye nyogonye damne o nyogonye min nimbe ko fena fiye suratul anfal kono allah ta'ala kuma nembe nyogonye inka ko kuma nyefo anye nyogonye be kumbeke de ala mo tobe fo anya e min fo anya ye be memensira ala kirama domi ayore tanya fo anye ako wa idh yamkuru bika alladhina kafaru liyuthbituka أو يقتلوك أو يخرجوك ويمكر الله والله خير الماكرين صدق الله العظيم أكويك وقت قسمة تممنا مما وببدا من بين سري كما ما من كافر يرى وكان يغني سكنه دو كو كي سري كي إبلا سكنه كدا توي دالا كدا نورو فكا تتفني ترين دوين إيكا دومينينغا ديما أني جي sanin ta shi sadoma ni saradomi ika daga na takbid udala doko anga nyame kelen yini ji furuko kele ntamaro furuko kele ko dama ka yele nyame koro kata naye ka anga frontier temenaye ka bla akata ginyefe na tara minge yoba oya na kungoye doyo fo doko anga faka hakilima wula orataru wula doko ne minye Muhammadu Kola anga mine ka do kasola kon folo masaka okuma minge dongli dalawla ne dongli daka masaka neni ka masaka doya ka jamana doya okumbi mine ki do kasola kan ne jolo kika ika dumini de ka fenetru drone to kasoina dabe noroledo dumini be dima ofe fokata fi saduma okumbo ke kwango kala chorba minna na faruka no ye uketani sabana ye no ye najiri chokoroba ye agirna ka wule ko eka hakilna mai ako mambi aya uka demisanu nzoro adun aya muso usoro kaka jon zoro awje nyon ayu soro kolu naloma ya kafaraka na nengunnu mai abo do kasokono na ya don kasokono aka mugo minum be no lu bafe ubina kaso dakari kabwa dala nu ye kaso dakari kabwa dala waraba jogini no segini kani kama kajugu katema ajugi mbalika ko choroban na kun kwaye kumanyana mafo ko ja chorobai ko na kumbala do wulla doko ne ko ninga hakilna mi anga Muhammadu anga mine nyame kilin ka asgoka jifurugo kilin ndamaro furugo kilin ka ayele nyame koro katana ya anga frontier la na sera frontier dana anga bla kata gnyefe na tara na min tara kai o ya na kungoye chorba girna ko ta inda hakilin yimanye mamin ya uka muso usoro ka udun usoro ko lu trombe ka ka jon usoro ko trombe na nengunje abo bla kata mawre kama au ma nengunje nyewa na ijo na mana mauye ku waju abu faranyonga kana au bwaka duro ya ko chorba na kumbe ko ni yake abu jahal wulla ki jo ko na ko ni min Muhammad Kola wode an gafle magan kabila min be no e Quraysh kabila yi kabila nyina ma ukacha anga kabila belaje yere wolo dengilingilen ta kabila bela dube kono yere wolo dengilingilen ni kungo ya dengil asoro faso be wuli ka jo ma minye ango o demsen dama dotomo hal no be ke ma kemaye angu tomo na nyu tomo anga muru dajja ka duma kafu ye kula shu ni Muhammadi da ka dlanga na binas nogo
asnole o kan yi jwa kuna ki ko ri kan panta nyongo fe ka hida nyongo yi o kan panke di nyongo fe ka fa na sara aka afaso dambe no hasmin donye o dambe ni so nyini ngali o jatina se ka faria ka fuku bi ke ko reshi beka ko muhammad kelen sara ko no ni so nyini ngali ke ana ni so di ma kelen kan do ko nasero ma ko ni so ne ra ba sara o yo fo nyongo yorola shetane chorban wulla aye Abu Jahal ta tege makabolo ligi ako hakilima nasro hakilima benyini mangono mangaw ni hakilima bekanga ka awfa ya nabe tuko aye tukuni kamali ngoni ndi hakilima parce ala kira fakali foro de jara shetane ko bengera ninga kuma kama ko bengero ko ka beke chodi ako de wartala ni ma faka kuma foro o tebla kame na blara kame abina poyi iwodo fe na poyira mago min fora tunanya anga dobla sami mita pound ja anga dobla sami mita demisonu ntomo mana demisonu ntomo ku do internana kana fe fuye de min mita tomo ni kana foy fo demisonu ntomo to mago bawla ku do internana ni dugu clara barabe na ketu mami ni muru duma tumami o to be soroka blo nya kata min be ka be soroka fu yo tuma ni te na fara be don o lo hakilla ku be ka dabali min siri ko abe ka siri mbiya de kama ni yen dabali siri mbiya kama abe mina mbiya ma mene nasur ala min labliye sango e ko kibe ka dabali siri mama masabe allah taala be mamin fe mamin to ko habibullah mamin to ko safiyullah mamin to ko najiyullah eba kibe dabali siri kama oliyo ka kuma foka ben ordre jour ka yoro mi koro conscience wala ko begati ka baraka ko bina bo Allah ta'ala sayyidina jibril chala kirama sallallahu alaihi wasallama abaka so inertuma ka wuli ki jo akadala abora ki jo yedaile mo ko folo bora ko ne jeni kira bu do ayo trofa do ra bora ayo trofa ba foka na se chorba kele mi bora ko man do ko ne shetane de sine jibril ko shetane do aba ko manga o yebe mi mesiri ka wasisa boto fle nyonya minani ko ni dai ka dlanga shuna ko gifa bon patron no Allah taala ko kana fiye ni faso ko no juguya na bora nyangunun tigani dampere boni ni na foka na ke pembele ngurunye ni faso juguya seroma ikabo ikati nyema dugo volo sango wakati teme ski du sukumbe ala de bolo ko ala jenima ikabo bi ikata madine ni forala kera yoro mi koro inare tumado atemeno yorobe kishi sidna Abubakar gasola anasu datu gulembe ay da kongo sidna Abubakar demso be ko asma'u obora anna ijo ka daire ka ala kera minga ay datu ani vitesse bolla fa bora ka bi volo ka fa wele ako baba ako ala kera de bedala dara sidna Abubakar ko ala kera ne ni lerina leri ni gashi leri kresta ma fe wala fe fo ko bado ko ni ko bado de gashi leri ube soro fana dunen ko e terika dona ka soko da kida ni gashi mako werete manga se ni ko gelente kloro fana dunen go mai dasan ga seli fana sala ba finim blelemba fa baki yira hakilla sigi wakati me ki lafiya uko mahini ghafla kana ta du iterga wala ni ko gelente parce que willa finya bo wati awa fajiri sera fajiri maseli folo fajiri ko ni sera ngasa maseli folo kana du iterga wala na soro ni ko gelente ni leri sabade gashi leruye sidina bagar ko ala kira le fa ni leri na ko ni ko bai abora kana ala kira dala minge akwai kana ne fe ni la ni ko bai da han ko bado ako jumendo ako ala jena mabi ngabo Makka kata Madina ako nano de fiye ako karimbi no fe ala kira ko oho ki ben no fe oho iben no fe sidina bagar ni so jabu ya ko juwa kashira de ajara ni ya ni ala kira be ta nyon fe abuya ko juwa ma tellement sidina bakari be ala fe abi ala kira fe tugo sallallahu alaihi wasallam ako kari mbi na fe ko ho iben na fe ako wadne la benge me adon ni binake ako nyinya me jigi flasa
amara den bembulu kabla yorola na mago sera talima domi ebe yele kelenga nebe yele kelenga nyame ji flami ni usa nyame tu gen ku so te nyame genga desila ni nyame bolla ubutakunila nu bolle yete kunla ko ebe keleme ala kala ko nte kibe wardo defo nta me netendere kibe wardo defo senna bakaro ko nyaka ala kama ko nya donki yaka ala kama ni ne yelle ka nyame saninka ne ka doro metala ni ne bora nyongon fe maganga ta madina nan sera hijira baraji be ala ba be fara nyonga ka de abubakar ma akonte ni reba fe ka ke ni teri kera ma yire kana ke warai ni reba fe ke ma doye ako wardo fo ayeso mo prepara do fo sidina abubakar ta fe kira ka to ayeso mo prepara do fo nyamela ako amanaja ala kira go bo ko dama sidina abubakar kun gelbe ke nyamen kalfa muna ma jumenna kafiridu atoka ko Abdullah ibn al-Urayqit akaslama amaslama ya tumami ni bengera sidina abubakar kunye aye kafir ke wele ko basne mba fek ni kita yoro do talibama bibillahi de dia ikasara mana keminye ibo fonye yoro min talibe mambe nikanga nye yoro mi kosafe na machima kofiye ibitan no kaka lase o yoro la ikasara minye ofo sidna bagale no kafiri kay ay wari min fo kabitan nu sanu mutukal hagado sidna bakare matermelike amatermelikala wari ko so ala jon nubina qur'ane maboyfe ni dai wari mu vota terme anyo ye jenuna iranga minum bita hijila nu tara sotigi be wari min fu yo ta terme fengo fenna be do hijida fe iranga o ta terme ko bare o ye ala ko dai kafir ke sarafo yoro mi sidna bakari ye bore dayele ka sanu haketa ka di kafir kema kafir ke aka sanu mina ka black matarida ala kira bora sidna bagari fe anna sidna ali wele ako sidna ali ma ako ala jena mabbe ngaba maga sidna ali ko kadi mbi no fe tamala ala kira ko kiben no fe ngasabite iben no fe ngasabite ibitan soroy wali kalfa lembenna ni maa minnu tɛ diinɛ la u dara na k'u ka kalifaw kalifa ma a kelen ka dɔrɔmɛ tɛ to na n b'a fɛ k'i to yan ni n taara n bɛ bɛɛ ka kalifa yiri la a y'a sɔrɔ alakira sallallahu alaihi wa sallam ni nan'i ka fɛn kalifa ma a sirilen finikolon min na a b'a minɛ k'a bila yen a t'a dayɛlɛ k'a lajɛ fo i b'a dayɛlɛ min k'a yira a la n'i y'a siri abe blai ate magala uko ma min waru kalfalen mila imani yeni wal falen nan na yininga wal doka wari be do nga falola ne o jigini kono doro wari do duni mbi kono wari kalfalen mila do na kale ga wari be fale doka wari kalfalen do nga le na bisika fale no o jigini kono atikila ma ga war do duni jiginen mbi kono yote akalifalla chuo ba to a chugula tikila ma kana asura chude la alakira sallallahu alaihi wasallam kasro kriya mana mango bayada alakira ko al aminu danayama uyada alakira la ko sadiq ko tiya fola tekci at ngalon tige mashiye danayama do at ngalon tige maye ori ko so wahayi nane amma نقرأ آية فلجنا من يقرأ باسم ربك الذي خلق الإنسان من علق اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم علم الإنسان ما لم يعلم فلجنا الأكرم أما ذلك جدو فلو كان فلو كما كان فلو فورا لا إله إلا الله وفورا الدم كقرآن آية إنفاي الدم min kuma nyoga majali ko me folo aye chaye chukola sigile message ka sai sende duguma juru sedlen tala chaye sigile maka ni yaye
noro gwanzando no sedina jibril amadili ko nyogo yefolo tiaji gina ki senga do golo gushi kulu konna do jipo ira jisbalendo ka silita kira ka silita ka raka flasel na yefolo amadili ko nyogo ni nimbo yana ala kira masalla mabbo ya makka fo kati sa korode ani sira nana so asira ne muna horon ni ye ko damne kanato akatlayla danaya na darika kana maulaje danaya min dalimi ka danaya de laje danaya fe mana di ma bakele ni keme be do fima minun te chugo don ni ka danaya bara dablo ko so ma ka ala kama ala kira bora kul wo kono ni la ilaha illallah foloy na se farakuru folo min dalma ko assalamu alayka ya rasulullah ayi kofla nyete do la farakurungo annasi yiri ju folo ma go salamu alayka ya rasulullah ka bokul woda la no ya garu hirai fokata ala kira sa ka sokono kul wo fla de be ma min be yira mala kilento garu thawri amina ma nga obina la ba be do mi ngono garu thawri sanin ka la qur'an ayana amma akumita kul wo be ngono ka ala batoye nuba ko jabalun nuru ala kira toro de kono akumbe kul wo ngoto garu hirai abwara isanin ga saka so amana sayyidin masalamu alayka ya rasulullah adama den ta da yiri nasira farakur min assalamu alayka ya rasulullah annadu min ko musoma ko zammiluni ay birfin birina muso birfin birina fa hakles kilatma awulla kiski ako khashitu ala nafsi ako nsira ne min yara kuma ni na ne meni femi ni masaka Allah ba meke yego fly musuko ko kala ko kana sira abshiri inni sojja fa wallahi yanka li alala la yukhzika Allah abada ala timalu fiyo musayin da fai aya sura musayi hakil mai aya la kara la yeta machon ni mani ma be nyon fe kan jogo ba la ko don ne de la ko fe ini teri mi teri ya ke sangile sanfla ni mawye yini ngalika ala ko la iteri so ma jo na ko ndadon atikla ma fe teri ada bla bagandu parce que atefendon ni adama den jera na ileri kelenge nyonga kanga do ala ni sangelenge kango tikla ma sonno ni mami to do dro e baganye kana ta tikla ma na fe musoko kirama akwa ka ni sojja ko ala ta malofio bara ko ale ko domado ko la shi ala la ko du ala kira la ko duru ko ayo ko duru min ko la shi ala kira la no be mama la kala ti malo muso man fa akwa innaka la tasilu rahima wa tasduqu al haditha وتقري الضيفة وتحمل الكلة وتعين على نوائب الحق أكون نيه إبه سنيتكو لا على تومالو نيه إبه كنيفة ماي كنيفة لا على تومالو نيه إبه دنان فنا نا على توتكلا مامالو نيه إبه ما دسلو انتا بغا على تيمالو نيه مامي على غمشيبا بلو بناجوا والماني بلو بنا مامينغا إبه أتكلا مادمي ماما بني كو دورو كي الله تعالى تيمالو بسوين نفعلا كرا صلى الله عليه وسلم أتوى دي كنيه كو تينيفو لا دانا يا ما كو سيدنا علي كتواكو والكالفا منهم باق أبولو سيدنا علي كو لودي نايو ديكو بان kwani Fatima ukata asoro Madina Fatima ukafawatim ayake Fatima chamai sidna ale redde muso ko Fatima to sidna Ali batro ko Fatima to koleto ko sidna Ali kuta anuka ta sagare Madina atalenko ako kilensa mbo nyini fe ibo kashwina neka dlan ibi danga dlan gambi nga birifini ibo birila birifini birlen ko ila foete birifini soki la soro dlanga ni herete aduya soro murutiku de ko ngane mala kira faqali kama sallallahu alaihi wasallam sidna ali ta umofo otubulo ala kira tatu bulo sango sidna ali tatu bulo sango ala kira ta danve adama de itise foila kanyeshi Allah taala masati shiye imana ye fengala de ya no ye na mingele mi to soro otuma maki wakali sama ala la sanga no wakati be ala kira wakali ko sama na Allah taala la sanga no wakati be ako sayyidina ali ma ku ibenga birifini birina kada foite birifini la soro ni ila soro ni herete min donde uba fa ali to ma ko sajja to dara sayyidina ali dan do ay ko bado de ke sajja bi burdati rasuli ay biri kira ka birifinina sajja karsa yimileke bi burdati aka birifini milekala ay kira ka birifini milekala wori ko sajja
ayo fot mamin ka trasa abe bara to minunga ayo ke tlefe manga o hakilla ko kira de foy kala mawlu taala ala yo luka plan benya fa ala kira sallallahu alaihi wasallam ala rebe ka tadlula mumena ke furu gengele fo shunu nako shukole demison labora chorbo fe kamuru duma ka tusi yorola ma kana boy ka tawro shi sangui kana na tafa mai kana sala kira tuluma la ilaha illallah muhammadur rasulullah kila utaka dala demison ngani jogo dala tumam azo chorbo ko demison man na tara na fm fe abina afanye yo black nu kira fa ko kana nyefu yo sigile mu ka tabadaga nu ka dlomina قلنا نسقي على كرة من على كرة صلى الله عليه وسلم فأخذ حفلة تراب بغوري تكفى كلي أي تكفى بغوري دلا نجنجنكي تكفى لا أي إجو كبغوري يو كافرو كنا أما يريد غوانسان يده ألا ولا ينبئك مثل خبير ما سيسك كونيا فادم الدنيا كتما دولينغا على كو دولينغا على كراي صلى الله عليه وسلم على كو ادولينغا على كراي تكفى بورلا اي من سوره يا مستقيم تنزيل العزيز الرحيم لتنذر قوما ما أنذر آباؤهم فهم غافلون لقد حق القول على أكثرهم فهم لا يؤمنون إنا جعلنا في أعناقهم أغلالا فهي إلى الأذقان فهم مقمحون وجعلنا من بين أيديهم سدا ومن خلفهم سدا فأغشيناهم فهم لا يبصرون أي دايا أي يسكر خنا دايا بون قرأي كلام جولا دوبا وجعلنا من بين أيديهم سدا ومن خلفهم سدا ويدوك كلام جولا دوتا سدا أبمانا كليني عرفوا يلما تشو سيري من بدو كل أفهم هنا عرفوا لا ويلما تشو دو يوبونيونا mami na kira ni ngala ay dafiya ka buru fiya fu mbe kaba ko do fiye kira ki te ka buru la me kaba ko do fiye la ko don afala ko kaba ko fala yemi adama de ka ko bana bonya chugo don la buru ngika ke nye don mbaga babe don le be sabu buru kika ke war bati don le be sabu buru ngika temma sake don lay be saburin da bina dika na dari kai sai ki yi rawuli ka waji kuro abada buguri fe mbay de ngase me ka tama ga ta don folo fo domi na ka ta do nyon da nyon ya rola na so e be sira Allah taala ya buguri dali be ki mahere na so yi ala jude ne ta ala nyiye iba don ko ja buguri ngin de fe langulo nya ja dam vendo do abse ka ma bishi abi bishi fuki gala ko lo fo nyongo ni dona kaburu kono yamaru ma di kaburu bogoma abi bishifu ki ye basinji fola mi fa ka bu innun fe aslamo ala kala ende kala su yasi kala kada da fa arshay no fa mulabsaka ake dem san fen na dala ni muru ba bula bes nora kabiri shetane bora san fa amas no ni don shute kira do o minge sidara ka da wali mana boya ala ka da wali ha ala ko inna kayda shaytani kana da'ifan shaytani ka dabali la fulenye ala jonyima ni shaytani ya ka dabali ta ke sika fo yiye shaytani bal mausa ubolu de sindi ol de te danso dala ol de dantemen baroke ol de dantemen kuma ufo ni dantemen barake ka dantemen kuma ufo dantemen barabe kila ala fe mbe fenge min yo madilika ke fenna kila min yo madilika ke mala aslamu alama bena sabama kreen fo bes no wara ala kira bora mamaye falamma faqu min ghashiyatihim
olu bɛ sunɔgɔ min na kira bɔra i mana ye duwawu kɛ i tilala k'i dogo i ye fɛn min wele i sigara rɔ de ala kira ye ala min wele a sigalen t'a la a bɔra f'a sen bɛ da dɔw kɔnɔbara kan f'u bɛ gɔrɔntɔ a sen kɔrɔ m'a dɔn i mana i bɛ kɛ sunɔgɔbagatɔ bɛ wuli a k'a sɔrɔ i lankolon bilalen bɛ kɛ n'a y'a sɔrɔ i lankolon bilalen bɛ i bɛ bɔ kalama ni lankolon bilalen tɛ i tɛ bɔ kalama dɛ olu nana ɲɛma tigɛ min kɛ u wulila u girinbagatɔ sunɔgɔ cɛkɔrɔbaw mɛnna sa denmisɛnw mana fɛn f'u ye ko denmisɛnw mɛnnen bɛ dɛ an tɛ t'u lajɛ u ye maa bila ka n'u lajɛ su dɛsɛri wagati tuma u bɛ surunya denmisɛnw ni mɛtiri 100 ye gɔrɔntɔkan gɔrɔntɔkan bɛ fan bɛɛ u nana n'u ye ni dalen sɔrɔ n'u ye tɛgɛ da o tulo kɔrɔ n'o wulila o taatɔ bɛ t'i kun ci dɔ in kun olu gansan bɛ ɲɔgɔn bɔ ka bin cɛkɔrɔbaw k'a kɛra cogo di o nana don ka na Sedina Ali de dalen sɔrɔ o don fɛnɛ Sedina Ali nisɔndiyalen bɛ k'ale bɛna da ala kira ka dilan kan ka kira ka birifini bir'a la a y'i da tuma min n'a ye birifini bir'a la a bɛ to ka wuli de k'i sigi n'a ye a nisɔndiya fɛ parce que fini min birilen b'a la o y'a ka kisi ye diɲɛ ni lahara mun na a ye tɔgɔ sɔrɔ fɔlɔ u k'a ma ko Sajja a ye i biri kira ka birifini na o tɔgɔ daminɛ na tɔgɔba tɛ sɔrɔ k'i ka koba dɔ de kɛ u nana Sedina Ali la kira ka birifini birilen b'a la a y'a sɔrɔ olu tun b'a ko ala kira bɛ sunɔgɔ la u nana birifini ta ka bɔ Sedina da la tuma min Sedina Ali wulila ka bɔ dilan kan u ko k'i ji jɔnkɛ bɛ mini ko ala kira bɛ mini a ko n t'a ta yɔrɔ dɔn u y'a dɔn sa k'a fɔ ala kira kisira olu tun bɛ ka fɛ ka min kɛ kira kisira o ma Sedina Ali o tora Maka kira ye min fɔ a ye kalifa fɛn fɛn kun kalifalen bɛ ala kira la Sedina Ali y'a bɛɛ di a tigilamɔgɔw ma wa qasada an-nabiyyu sallallahu alayhi wa sallam dara Abi Bakrin ala kira bɔra ka so dɔrɔn a ye si Sedina Abubakar ka so la wa a'lamahu a y'a fɔ Sedina Abubakar ye k'a fɔ jɛ kɛra a ma a ko n b'i nɔfɛ ko i bɛ n nɔfɛ Sedina Abubakar nisɔndiyara a kasira a ye Abdulahi ibn Urayqit n y'a f'i ye cogo min a y'o wele kafirikɛn o ye kabila min bɛ ko Deylami Abdulahi ibn Urayqit ye o kabila maa ye o kana mushrikan kafiri kun don ala kira ko a ma Sedina Abubakar ko a ma baasi tɛ an b'i sara i bɛ sira yira an na ka taa Madinɛ mɔgɔw bɛ taa siraba min fɛ kana t'o fɛ i bɛ kungo kɔnɔ sira minɛ n'an ye ala kira bɔra maa si t'a dɔn k'a bɔra ni Sedina Abubakar tɛ ni Sedina Ali tɛ ani Sedina Abubakar ka sokɔnɔmɔgɔw kira bɔra Maka alamisadon o bɛnna dɔnba kalo tile fɔlɔ o kɛra alamisa ala kira bɔra Maka o don a nase Madinɛ dɔnba kalo tile 12 a se don o kɛra ntɛnɛn ka bɛn wagati jumɛn ma seli fara tuma a y'a sɔrɔ kira si bɛ san 50 ani san 3 a bɛnna mois de juillet tile 28 ma mois de juin tile 28 kira sera Maka Madinɛ ka bɛn o de ma hijira ala kira Sedina Nabilahi Isa wolo san 600 ani san 22 ala kira bɛna bɔ Maka tuma min ka taa Madinɛ ale dalen bɛ ala la ale tɛ foyi kɛ n'a min sara ala la a tɛ foyi kɛ f'a ka ala wele ala kira ko a ko Allahumma innaka ta'lamu annahum akhrajuni min ahabbil biladi ilayya fa askinni ahabbal biladi ilayka ala e b'a dɔn k'a fɔ magankaw ye ne labɔ dugu min na dugu min ka di n ye ka tɛmɛ diɲɛ dugu bɛɛ kan n'o ye Magan ye o ye n labɔ de la o tuma ala se tɛ ne ye ko ne b'e ka yamarukan de kɔnɔ ne fana ye ala deli dugu min ka di e ala ye ka tɛmɛ dugu bɛɛ kɛ ka ne sigi ye
on de bo ante fon wala ni obu ga so so ma be girin bo bita su goro kana iti sara Allah ni fenyi soro kana ma jala ki ni yarata tigi bilaw kana bo fiu ni islamake imana wuri so ma jona fe sani ga fajiri sedi ite kuma ma fe folo fi kasilita pita nyegena kasilita kana alaka farda sedi no so ma sedi ibo ke katla ni yo ke mami katla otuma ni be minke o kofe dumini nyinna daraga nyinna blogi dona ibo luke o be chugomi ni ga daraga dun ti kala benke kana buy ka sodda fe fiu fiki sara Allah ta'ala la ima ya lakra ko sallallahu alaihi wasallam ako salama ni bina boy ka so ni jo ika so kono ka ayatul kursi kala ka bo ayatul kursi jumenye الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم ibeni kala akoniye ni kala nka boka ta dugu kono ibe alaka assurance kono i assurele no fokati ta kanu ni moto ti karato mingo ka tenya etamona ningo al di galaka bita wologi mpongo ne konti abeje ni chorba ala akishi go be angamana gwa iye min fori ye kan da wajma min fori daro de la ala kira sallallahu alaihi ayatul kursi fo ni bore be asire no fukata kana otuma kana bo kata giye bare ke islam ke fi ki sara la ni te dawara don bismillahir rahmanir rahim odron fodore ka bo ni te dawara don al-fatiha ko ido ka al-fatiha kala shekele wal mashiyef la wal mashiyef saba ikabo ibita mago mina mago nanya ina kishi kinyu mandu ka sokono ala kira botola magangono ako allahumma innaka تعلم أنهم أخرجوني من أحب البلاد إلي فأسكنني أحب البلاد إليك على يبا دون كفو مغان قو ينال بو دوغو منغا دينيه رو كتما دوغو بكا ويو مبو دي كونو وطما ني ستنين انت كو دون set kiye ede be ko don ede be ko laban jugo don ne hanyine ya lafe dugu minga de ala katiba dugu beka katan sigiye ni حاكم نانين حديثا يكن لك دو من فو ان مستدرك كونو ويك حديث كتابوي ميغا كوما من فو دوني مباو با دون دوني مباو اولو بكا دون كا فو تشني دو فوتو فلويه على كلا ان فو وكان مدة مقامه بمكة بعد البعثة 13 سنة كرا ديلين قاما ay sanjele ke mara saninga aboka ta madine ay santan saba de ke mara akele ngo kirai santa ani san saba ayo de ke maka thumma ataya ay ne fa mammin ni kirai duwa oke ani sedina bakar buwaro kaso oye sufelado torsité au bolo au don électricité te du koloka ni mago betasuma le moyon de tout kabara ke noye mami ndi duwe be moyon duwa ni moyon mi buletina yorodon ala kelen sedina bakar buara dibidero aw mantalaw ayrala ala anfa halina kafodi inde gadu sawri kulumindo eyaye ala kira sidangulo ne tamana ka kulu nyele kata do kulu wokono ani sedina bakar be nyonfe جبل الثوري ادي مران ابن مران انما ينف مران كنيان فانفه مران كنيان فان نيت اكلبي انفا كتا كني فابي كيلو سبا دي بادي مرادو كون ناتشه ويو دي تاما وي كيلو سبا ينتاما وسينا كرا سينان كولو فون ناسه كل ودالا وسيله كل ودالا تمامي
Sayyidina Abubakar ko ala kira makido ne ka blainye nita ala ko ya ayyuhal ladina amanu la tuqaddimu bayna yaday Allahi wa rasuli aw mu'minu akana bla ala ni kiranye nini kira be nyongon fe sirenya yorowla nasoro ma kokanga kemala ebe blanye ni kojugu ba asoraka sura folele la folo Sayyidina Abubakar ko makido ne ka blanye ya ni fenye soro ni sara ne mani ngele ala kira ni fenye soro so ginye wulle ayinde fo ako ne mani ngele ne salte fo yi Sayyidina Abubakar ko ala kira ki dokul wodala yele ibi yele de katase wo maboy wona se wo ko kira ki do kira yi do Sayyidina Abubakar do no dibido ay kulu mo na bulo sera wo mi ma duleki mbaka na ay fin do fara ko shori wola aya momo amana se womi ma be duleki mbaka na ay do farola ko shoro wola duleki bana ka toto wo kelenye duleki farala ka shori wola atoto wo kelempe ay duleki fara parce que ay ata yoro fo denge ni den na fe na ni den ye nyonye fini ba le bolo so den bi se kana fini no dale ma le be odo akana na onye fini mbe na onye odo angana ne ala ka leri sera ka so ambe yoro dola ko ne ga fini civiliser le mbe yama ko ni nanansi ko nga fini be phrase la ilaha illallah ni ya kana dulegi boka shori wola ala kira ni kisili koso mumena ni wo bara ka tuto wo kelenye ako ala kira makaka don sa ko wo kele min dora o kumbe namba bolo o kumbe nanye jumenye aya sen tontoli de shori wola ni sakera e ina boka ale srai ay wo nonno sako de kama da ni bundeni ngo kama maga jamanaka bundeni mbe uba fako angle bundeni blimani yodo na yiki niro illa haratai on fa ya on be sra jongo min de yenno oluta nu okoni bundeni ngiri sara saube no ikindiri sara Sayyidina Abubakar do na ki sensori wola ko kira kado ala kira do ne asra yoro baliye kira do na kul wokono Sayyidina Abubakar yi sensene ala kira yi dagoro ki kunda Sayyidina Abubakar senga kira snowara ska yi singen mingeni wakati nin kono asnole ni sento ndoli sorle me wo min dala ja sa wodo sa bot masera sana na tu sena sa sigina atlantun kana atura sena sigina shinya samana na te sema ni fensi rabe ne minya na bonye sai nyinge sena bagari sentindi saya gala abiga tindi saya gen sa baga bunyana nyiji gurman na bora Sayyidina Bakari nyeda dala nyela ka toni alakira nyeda dala kira wa kira da Bakari akulu deptu ku yenki lu dert u yenki kwaga irala ayi se sama ka wo dala dura sabora otara Sayyidina Bakari se alakira ya amene adaji bargamai ayi se moshi moziki daji twala ka moshi ki deyi to ala fe no bani ala chewo o fe o te ela o te nela o ala don degere be ala ni ala kira che sallallahu alaihi wasallam fo te ala kira kamana gwa ni e fe nke to ka adama den kamana gwa ka ala don de mabuja deyi tu ala yoro bi golo ko ka sengo shiduma ko mumbe ko fo te sabaka bana uye o su toke kul wokono jaso Sayyidina Bakari adengi Abdullahi ako bon aminata ibeto manga uchoro baro beke yoro retaye ikigwa baro lame ni baro lame shife ibina ansagere kana nyefanye Amir ibn Fuhaira oyaga jonge ako mabon ebe sagaw ge klefe ni ye sagaw geni shukura ibidi sagaw bina shife sagaw kelemo ka dumuni kɛ sagaw ka nɔnɔ o bɛ biri ka di
alakira ani sayyidina bakari nono mana biri bashi mbu bolo ube nono ka bashi na ube nono mi mire nono mi ka dumuni ke ka tla denge mi abdullahi no na khubare afuye no tara o tano saga gena fene be saga gen o seno ka ko seno tunu ma tsomi sango kom ka ma tara ni mina kubare ni mitile ka kubare o lamme na e kubare ya lamme usumana ko fitiri mana sel dora bi de abina fani ala kira soro kulwo kono manga uye femi info abina onyefo ninde be obolobi uya ketande no kera lebe toy na le tora jongey no ye amir ibn fuhayra ye sidna baraka jondo orunye saga genaye oni saga bina no ni saga nana saga kele ka dumininge katlenga dumininge be saga ni ban numbiri onono buga dumininge ola no ye dumininge katla otma nimbita abdullahi min na kubariya fo no islam ne kata saga genabe saga bla ose no ka kase no datu mate somi asma'u no sidna abakar demso ye okumina uma ni shukura obena ni dumuni kana du flama kuto kulwo kono uye kulwo kono yekle sabakay tumami ni quraishi ala karajina kasonna maye uye mugobla kata sidna abakar kaso mu ofene soray uye demso de soray ka tege do tlokoro arabu fe qaifu kumu fe qaifu yejme mamanu ba adama din senobo nu yi seno edron bi seno mene itetunula senobo la ya la kra seno mene uye chawe le bon kra seno fleni ni sera ka yira nanya e nyame kime bedima uko kra tudna amaye ni mami ya nyene ma la sama me nyame kime dima ni ya shula sama me nyame kime dima seno mene na ya la kra seno mene alebe seno fe kata Allah ta'ala fede malika bakelem bla min se ni ala kra se yekelenye alebe seno fe o malika bakelen ni se njo na e seno domine amanata seno ta chetike yoro la alebe yelema ko seno mene seno ta chetike yoro la alebe yelema ko seno mene udena sigala wi che diole vle ka treda tlokoro ko la ma ka afa de afa ukoyo fa ukoyo jme femi mi faso kono femi me adama de faso kono doni na eke jija adoni ngana ta ki da ni fa o dona ni doni e ejije ka doni ke doni anyini nyini nchuko bele jelena igake halala denye ibangbo ko fe ni se no boren amana seno mene kata malika o seno be alebta obita nyanga mama abetla ki jo asera ro fu etegeda atlokoro ay seno mene fuka na se kulwo dala asele kulwo dala akoyin qata al atharo ko seno kon danaya kiron dona kulwo mi ngono wa idha binasij al ankabut ala fami al ghar asro kulwo indala ntalindala kelime ka aka ntalinda Suzani kelime ka janda Suzani ka janda lembe وقد عششت على بابه حمامتان nduga muso fla nduga muso olu fere nanu nyagada kafanda kureshi ko ningoni ni Suzani nga jami ndale mvle foito kofe nduga nyaga bin fle ni kafanda sanve foito kofe بصيرين لنا بردكنو أقول ذن الحمامة وذن العنكبوت على خير البرية لم تنصج ولم تحمي وقاية الله أغنتها مضاعفة من الدروع وأنعال من الأطم كو وننا ندواني نيغالا وننا سونسانينغا جاندالينا أكيرو نينا ko ala kira donen ko kon
nunu masakaninda parce que ne ala na ye adama den dusukun fiye dɔrɔn o de ye fiye na juguman ye fiye man jugu ɲɛ fiye tɛ juguman ye o ni dusukun fiye na o de ye juguman ye dusukun fiye ne i ma ye sariyatigiw fɛ yen fiye dɔ bɛ kɛ alimami ye fiye dɔ min bɛ dɔnniyali kɛ na mustahidi don n'a nana dugu yɛrɛ la a tɛ maaw ka mihirabu lajɛ a bɛ ɲininkali kɛ n'a ye a ka dalilu di a ka mɔgɔ ɲininka a ka dalilu la nin dolo ɲɛsinnen bɛ yɔrɔ jumɛn dolo ɲɛsinnen bɛ n'o fɔra ye a bɛ baara kɛ n'o ye sariyatigiw jɛnna n'o ye alakira sallallahu alaihi wasallam a ye abdullahi bin maktum alakira y'a bila madina kunna siɲɛ 13 fiye dɔ kun don ale de bɛ seli ni maaw ye sariyatigiw fɛ yen maa minnu bɛ yen n'o ye sariya kitabuw kalan fiqhu kitabu n'i y'olu kalan a b'u la wajaza imamatul a'ma fiye to ka alimamiya dagalen don o bɛ yen o parce que fa innaha la ta'mal absaru ala ko tɛ ko ɲɛw tɛ fiyewu walakin ta'mal qulubu allati fi suduri dusukun de bɛ fiye ni dusukun fiye na dɔrɔn a banna o de kosɔn a nana suratul an'am kɔnɔ ako qad ja'akum basairu min rabbikum faman absara falinafsihi dallu minnu ni dusukun b'a ye k'o caman nana aw ma ka bɔ aw ma yɔrɔ ni maa min y'a dallu ye ko i y'a y'i yɛrɛ ye o mana amiya fa aleya ni maa min ni e m'a ye ni y'a fiyɛ ne ma a ko a kɛra de la ala ka dallu d'an ma dallu minnu b'an kana tuma min ni Qurayshi y'i jɔ o ko nin tuga ɲaga ni nin tuga nfan ani sonsannin ka jan min dalen filɛ a ko sonsannin ka jan yɛrɛ ka kɔrɔ ni alakira ye o y'a kɛ yɛlɛ ye u ye ɲaamɛ 100 labila ni maa maa sera ka kira las'u ma kafirikɛ min ni Sedina Abubakar y'a ta ka sanu d'a ma k'a fɔ a ye k'a bɛ taa sira yir'u la kafirikɛ bɛ alakira ni Sedina Abubakar yɔrɔ dɔn ka sa layidutigi don a ma sɔn ka layidu tiɲɛ wari kɔsɔn koyi sara min dira a ma ɲaamɛ 100 sɔngɔ ka ca n'o ye o ɲaamɛ 100 n'i ye adamaden faga a nisɔngɔ ye sariyatigiw fɛ yen ɲaamɛ 100 don n'i y'a jate a bɛ taa bɛn miliyɔn 50 de ma anw fɛ sisan miliyɔn 50 de nisɔngɔ ye nin don ɲaamɛ 100 ye fɛnba ye cɛ ma sɔn ka layidu tiɲɛ wari kɔsɔn silamɛw bɛ anw bolo minnu bɛ layidu tiɲɛ dɔrɔmɛ 100 kɔsɔn ba 1 kɔsɔn layidu ɲɛnama k'a tiɲɛ o kɔsɔn nin kafirikɛ ma Sedina Abubakar yɔrɔ fɔ a ma alakira yɔrɔ fɔ bari ɲaamɛ 100 labilalen bɛ ni maa maa sera k'o yɔrɔ fɔ a b'u yɔrɔ dɔn n'a kun y'a fɔ u t'u sɔrɔ ye ale ka ɲaamɛ 100 kun bɛ d'a ma nka sa a y'a ka hɔrɔnya fisaya ni wari ye o tuma min na ni tile 3 tɛmɛna alamisa juma sibiri ni maaw hakili tigira kafirikɛ n'o Abdullahi bin Urayqit ye a ye ɲaamɛ 2 minɛ ka na n'u ye u sɛgɛrɛ kuluwo da la alakira sallallahu alaihi wasallam o ye la kelen kɔrɔ a kelen ko k'a wari sara Sedina Abubakar ye parce que a ma sɔn Sedina b'a dɔn ko kira ka yɛlɛ a ka gwasa a ma sɔn mun na a ye wari de di litakuna hijratuhu ila Allahi bi nafsihi wa malihi raghbatan minhu alayhi salatu wassalam fi istikmali fadli al-hijra ila Allah ta'ala mun na a ma sɔn gansan ma fu ma ka yɛlɛ o kɔrɔ a b'a fɛ n'ale bɛ bɔ faso la ka taa ala sɛgɛrɛ a ni n'a ka wari a ni taara a ka wari taara n'o kɛra i ye hijira min kɛ a baraji bɛ dafa i ye an b'o de fɔ n'u ko an bɛna misiri dɔ alisilama a y'a ka dɛmɛ di ni dɔw ko ne ye miliyɔn 100 di o ka n'i bali i ka dɔrɔmɛ 10 di la dɛ i ka dɔrɔmɛ 10 di i ni ala cɛ de la dɔrɔmɛ 100 min b'i ko ka n'i bali o dili la kana saamaya dɛ i ka dɔrɔmɛ 100 bɔ walima i ka 10 bɔ i k'i o di ni maa min ko k'a b'i i lagosi a ma e lagosi dɛ ale i disi da kuranɛ aya de la ala ko alladhina
يلمزون المطوعين من المؤمنين في الصدقات والذين لا يجدون إلا جهدهم فيسخرون منه سخر الله منهم ولهم عذاب عليم. كم مام نول بي ماولي بو ما من سكو د مجراي بو دي على كود دفع سكو د مجراي سي مليون يابو سانغا دي سي مليون تان يوبو دوغو يا كارتا يرا لا دي وري فورا درو اغينا كبون غاندي كانو لا جده ما من بي ليبو على كو كاتي كي ليبو كوي على بك يلا بونا كالي دلا امين فنس جلمه يسي درم كلمي كنا ساميا ادرم كلم بوكادي والذين لا يجدون الا جهدهم ما من تدولا سو سكو د مجراي سكو د مجرادو يبو مندي kanisi ko wartugo yaddi alqiyama don saradi yorola ibina nimisa ja nin dorome tanku mene bode nekum sekandi nyemba ka dorome tandi kasay nin soro ala kira ko dorome kile ni yabo kadi alama muri kile ni yabo kadi alama tama kile ni yabo kadi alama nala yamne aballa moyiye komi mabita so dem la mo yorla chomi abe bunya fal qiyamah do inna le yimma go be kishilla mamina obino osso ke dafal na bokansa ye dorme kele min alama wa saraf le mi opta dima odon ni misate ngasa wala ta bi ni misa parce que al qiyamah do ko yomul hasara ko ni misa do ambal macce mana musumon ninde hijra do ko fole ya awye hijra kabo ifasola ka taala nafe har sa hijra der le do ibe duro ite ala ko masoroye ibe kafir ma rodla uba daba kaman ka ku haram ko ke ila du ko ferale do wuli kata ikabo ifasola ikata yoro la ma faso yoro me nambo fuye ni bo yoro do no de kan ganyin adama den fe ko geleya ikaburu be yoro mi odi fasoyi parce que o logman kele o sibiriya kele mi ni be daw kono ini mate nyon kele o nafa o de faso yere kuma ko sibiriya kele feriye sa ay baraka Allah ta'ala ko sibiriya kele fere anga barani mon ke Allah ta'ala sisa an yi hijira de damne amma ban folo de wakati sera amina duwoke أما فاللهم فاطر السماوات والأرض عالم الغيب والشهادة الرحمن الرحيم الحي القيوم الديان الحنان المنان الباعث الوارث ذا الجلال والإكرام قلوب الخلائق بيدك نواصيهم إليك فأنت تزرع الخير في قلوبهم وتمهو الشر إذا شئت منهم فنسألك اللهم أن تمهو